Talo ye. Jeliman Kɔrɔ Kuyate, Numuma Kɔrɔ Fane, Yɔrɔ Sidibe, n'a bɛ fɔ ma ko Saran Yɔrɔ, o y'ale ka kuma ye Keba. An b'a fɔ Jikɔrɔninkaw fɛ yen, nka a tɛ sɔn a ka fɔ ma ko Marle dɛ. N'i y'o fɔ a bɛ kɛlɛ dɛ. Keba ko Ngalo fa n'a ba, k'o tɔgɔ ye ko Jitɔya ni Nata. Usmanu Sumano, jelikuntigi kɔrɔ kun do Bamako, Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Keba, ko min ye Ngalo, o bɛ se ka da ɲɛɲɛ na ko n'o tɛ ko fini de bɛ kɛ fɔyɔ ye. Ba Tunkara, ensemble instrumental dɔnkilidala ba kun do Keba. Anw ko maaw ka miiri ninnu de la Keba. Kɔrɔ bɛ ninnu de la. I bɛ nin de dɔn, i b'a dɔn min do, a bɛ taa i yɛlɛ sɔrɔmɛ la, i b'a dɔn k'a fɔ ko min do. Sɔgɔma in na Keba, hakilila jigi, miiriya jigi, ka kɛ ni waleya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Furancɛla fanga na waati ni sisan cɛ, a ɲɛsinnen do fɛn kelen min ma, ni bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma, ni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ fana ko baara kɛr'o la kosɛbɛ, o ye wolomasiri tabaw ka baara ye Keba. Min ye général d'armée Asimi, a n'a tɔw, Modibo Kone, ka taa se Ismaël Wage ma, min ye Maliki Jaw ye, ale ni général de Ismaël Wage, Keba ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara Baro kɛlɛtigi n'a tɔw bɛɛ lajɛlen kan, Sajo Kamara, baara min bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o u bɛ k'u ɲɛsin o ma, o ye ko banbanciwale ni ɲugawale kɛlɛli ye. Keba kɛlɛ in, hakilila jigi do. Fɛn caman b'a kɔnɔ, waleya caman b'a kɔnɔ, fɛɛrɛ caman b'a kɔnɔ, laɲini caman b'a kɔnɔ. An ka ɲɛmaaw ye mun sɔrɔ, u tɛgɛ dara minnu dɔw gafe kan, u bɛ ka baara kɛ ni mun ye, min ye ko in ye. Asimi ye fɛnba saba fɔ Keba, o saba bɛɛ lajɛlen de bɛ ko in na. Banbanciwale ni ɲugawale kɛli, a bɛ taa sira fɔlɔ min fɛ, o ye ka maaninfinw ja tigɛ ni marifa ye, ka ko kɛ min bɛ maaw bali ka sigi u sigiyɔrɔ la, min bɛ siranna don maaw la, a bɛ fɔ o de ma ko terrorisme, k'i ja tigɛ k'i kamana gan. O ye marifaci ta nasira ye Keba. Sɔrɔ ta nasira fana fɛ, dugujukɔrɔ nafaw k'olu ɲini, olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min, ka degun ta ka don an kun, an k'o ma ko terrorisme bɛ taa sɔrɔ ta nasira fɛ. Keba min bɛ yen n'o ka jugu n'a bɛɛ ye, n'o kɛlen don k'an ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ, o ye terrorisme min ye, o ye kunnafonidi terrorisme ye. N ka cɛkɔrɔba dɔ ye n wele sɔgɔmada in na, ko bɔlɔlɔ sanfɛla kan ale bɛ ka min ye, o bɛ k'ale jɔrɔ, o bɛ k'a siran, o bɛ k'a maaw ta. N k'a ma a k'a hakili latigɛ. Baara min bɛ sen na, ko min bɛ sen na, jaa minnu bɛ ka da ka ɲɛsin an ma, aw ye nin de ye, aw bɔra nin de kalama. Non tɛ général de corps d'armée Modibo Kone n'a ka cɛdenw Keba, u bɛ min na su ni tile, n'a kun kɛra dunu ni bala ye, san b'a sɔrɔ a nɛgɛ bɔra maaw la. A caman de bɛ kɛ an ka politiki mɔgɔkɔrɔw fɛ, a caman de bɛ kɛ an ka jagokɛlabaw fɛ, a caman de bɛ kɛ an ka sengolabaw fɛ, a caman de bɛ kɛ an ka ŋara dɔw fɛ, a caman de bɛ senna bi Keba, maa minnu ko ko wari ka di u ye, olu donnen don o de la, o de y'olu ka jago ye. Jamana basigi wo, jamana sumali wo, jamana lafiya wo, o si tɛ olu ɲɛsira la. O de la Keba n bɛ to k'a fɔ kuma dɔ la nka a bɛ digi mɔgɔw la, e ko anw yɛrɛ dama de tɛ ɲɔgɔn na wa? Misali, kɔrɔnfɛla fɛ fara tilebinfɛla ka fara yɔrɔ wɛrɛw kan, maa minnu bɛ yen bi n'u kɛlen don k'u don n'u hakili cɛ, n'an bɛ k'u kɛlɛ, a caman ye an yɛrɛ dɔ ye. Minnu murutira ka ban ka taa bamanciya gun kan. Keba jɔnw bɛ kɔ kan bi n'u bɛ kunnafoni di Mali juguya la kosɛbɛ. Nansaraw don wa? Siya wɛrɛw don wa? Minnu b'a ko kunna ni a bɛ dɔn yɛrɛ kosɛbɛ, Maliyɛnw tɛ wa? Nka anw yɛrɛ de kan ka hakili kɛ ka baara kɛ. Anw de kan ka faamuyali kɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ anw yɛrɛ bolo, an kan ka dɔ de fara o kan. N'o tɛ kɔsa in na fɛn o fɛn bɛ sen na, nin bɛɛ lajɛlen labɛnna ka sigi sen kan. K'a ɲini fɔlɔ, furancɛla fanga maaw, u ni politiki maaw, u ni sekotigi dɔw, u ni maa minnu bɛ n'olu ye ko kɛ, n'olu sɔnna u ta ma, k'olu n'u dɔw kɔ don ɲɔgɔn na, k'olu dɔw mangoyaw ye, k'olu dɔw nɛgɛbɔw la, u y'o k'a kun fɔlɔ ye k'o baara kɛ.
utemenengo ga keba unana munasisa ka bara sigi senga minye che duru inye sigana be do ulunu nyanje togomi ulube sran togomi ulube blanywana togomi ukafongo nyongo ka koke mima to dola keleme bo ulula ka foko aw sira yoro mina sisa niene niye ngala barikala uluga kalika shebe minga ante fwe bla malinye ni maliye mi fo amto sira fe o de la nyebe fe na bi kabini odongo mo be ka kuma min na munumunu keba akeku ye munye fanga ka wuli ka baga do ma tuguni walma ka kodo ke alla yini bela jele nya dono no nyema fe ube bara la ka nala sonama nyefo bina na ke nyefo tugula bela jele mi ka tomata tomamina nga atekeni giringirinye atekeni yiranye atekeni bagamaye atekeni foye minga fusa malima ubuto de fe keba kosa ina anya ye ka fo bingali munum ka kanga jamana kono izinu na nyini nenu baragaro bawre nyini nenu malika sorogero de nyini nenu niye simandla iziniti iye simandla na bla barage baliala iye izintiga mogo blokata ukake barage baluye wa ye sojo geleya o furugu mena jamana kono la ini yo oye sugaro dlaro ni yochi iye munyini ka sugaro songo geleya ka manga wuli dugudo nyanje kebani wati na ni wale nkonnana ama nyina nga nyema fe uka fere ni dabali tige segu koma taxi baragero munumbe izin bambanga jamana kono ukula kana ukula koloshi fembe no oye ko be sena bi ko sorobe ka ala sora suga do fara o wuli ga jono chesirika akeku ye femu ye dugudew ni nyema ka karinywana ni ye sugaro songo geleya bi keba manga me wili ni ye sima songo geleya peut-être que mogobe famille lukola ngami ye segu koma taxi na nywana uye baragero bamu manga jamana kono mi anga wolu masri taboka kalangero uye ka mau tari ku kenywana ku firi ode uka sisa wati bara ekeba katla ka kokoroma do ni jajugu ye ni kibara jatikintaw ye ni fewnye ni retsega somima ode la bara manga jamana kono bi anga nkoloshi anga haglito anyirela ame kelemuna ani munu menywana uyuka fero tige uyake sebe unye uye labe unsigi senga uye kimelu ke ala udona mauka uni maukmana politiki sira fe o buka wulika jowla ali bi uma dabla uni demson la ka be nyamolo uni bololo tugu be nyamolo uni ma fale mba munu mebe nulu jago ko ta nasra bu nyamolo ma munu be nulu koni ko bela jele fo ma gotula ni warte unu do be nyamolo fem mi sega o no ya o ye nyema joni hakli sigide ke way kana bela jele mbuko ka noni nyana parce que ma bisigile o la fam nyamandi na minye ma hakli mai alibisaka fere mun sigi senga obisaka nogoya emaye ali irisilakaw ulu bora ka kuma min fo Nations Unies na ka foko terroristu kelebaba ko ye ayesi jamanaw ye kuni demenga kan o kuma tara ko ke ina fo sa ko ayesi jamanaw de desera utara demen nyini ke ba joni me jiye kono min te demen nyini ma jume me fangala ya nogo ko ay datugo mogonye uko de anga kuntle na munu ye ni minu sonoma anolu be barake irisiko ka sona shingo ka sona tiriko ka sona irango ka sona jamana wero ko ku sona egyptian bien ali nanzara jamana do bebi keba unanga nyemo be pumana ubusega bonu ko en na tugomina kana uluyera ni malika kuma ukabo france ka je konnana ma shite fen soro ilafiale o la ma fanga mawye ko munu be sena dugudongu hakluto yerela sabula keba nutlara izinuna nutlara baragaro bawla samia min flaniye sene munun keleno ubina na seulu fanama anga seneke yoro ukula kana anga bagamara yoro ukula kana anga sorobe ke yoro no sega jamana don ni lafia jamana nyama ku hakluto ola chama mene wele kulu taro ko muna ko terrorisme ta furula ni terrorisme ta furula bitami ngale ga bara ke sirane ke jatike ke lawuli ki dimi ki bla wachi laba ina au nga segumara mado ubora ka kuma kiba mogo mu famia ndo ngo famo ka nga u famia de afo muna mami mana degun jatike ba ala asirane no
min bɛ b'o da n'i ma hakili kɛ ka baara kɛ i bɛ baga ma o maaw bɛ fɛn caman de sanga ka kɛ ni ko kɛcogo ye bi fo ɲɛfɔliw de ka kɛ bilasiraliw ka kɛ gouvernement ka y'u kɛrɛfɛ o de la bi gouvernement a bɛna na baara belebeleba dɔ daminɛ bi keba o ye ka balo di maaw ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔna na a ko kurumbo karili kan ka kɛ Bamakɔ ya bi sɔgɔmada na anw yɛrɛ ka commune 6 kɔnɔna na baara min bɛna na kɛ a kan ka kɛ Mali fan bɛɛ wa hali keba o fana ka lakɔlɔsi maires ni dugutigi dɔw u kana taa jɛ ka t'o ta ka t'o feere i n'a fɔ an ye min ye san tɛmɛnenw na yɔrɔ caman na balo ninnu tilara ka taa ye sugu la tuguni balo ninnu dɔw ma se ka se u seyɔrɔw la mairelakaw y'u feere k'u to duguba dɔw kɔnɔna na jateminɛ ka kɛ gouvernement bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka jateminɛ k'a ko la nin ye sɔgɔmada in na an ka cadeau ye ka di général de corps d'armée Asimi ma a n'a tɔw u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka dɔ fara wulikajɔ kan wa nin waati in na fana keba fɛn dɔ bɛ yen o kuma bɛ ka fɔ ka caya mɔgɔw b'a la ko sɛgɛn b'u la mɔgɔw b'a la ko fɛn tɛ ka sɔrɔ an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u ka kɛn kelen faamu maa o maa ne k'i b'i yɛrɛ ta i b'i sigi ni degun ye maa o maa ne ko k'i bɛ i yɛrɛ fɛ i b'i sigi ni degun ye irisilakaw fɛ yen keba Asimi ye min fɔ o de don n'a ma ɲɛ ko anw kɔni ko ko an bɛ fɛ ka an kɔ a la nin ko in kɔ a la anw kana ɲini k'an bɛ k'o damu sɔrɔ b'a ye tuguni Musa Bɛndega Jabate tun b'an bolo yan sibiri tɛmɛnen a y'o kelen de fɔ a ko ko anw kɔni tɛ o an b'an jija de sa anw kɔ de bɛ se ka lafiya n'o tɛ anw kana miiri k'an bɛ lafiya sɔrɔ sabula an bɛ ka degun min kun bi o kɛkun ye dɔw fana ka se ka na hɛrɛ de sɔrɔ an ka se ka o faamuya nka fɛɛrɛ minnu fana bɛ sigi sen kan gouvernement fɛ keba o fana ka kɛ jɛlenya kan a baaraw ka kɛ tilennenya kan yuruguyurugu ko kuma min bɛ ka fɔ kiiritigɛ ko kuma min bɛ ka fɔ latilenni ko kuma min bɛ ka fɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don wa maa tɛ ka bɔ maa la ɲɛnɛ wolomali tɛ ka kɛ a la a bɛ ka kɛ jamanadenw ka hakilina yɛrɛ kama nin ye ne ka cadeau ye k'a di n ka général d'armée ma n'o ye Asimi Goyita ye capitaine Bakari Goyita denkɛ k'a ka nin minɛ ni barika ye keba anw kɔni y'a d'a ma ni an ŋaniya ɲuman ye baara ka se ka kɛ n'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don anw ta ye kuma bara in ye hakɛto bɛ kuma na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma